Ah, ka cɛ kelen sigi fɔlɔ. An bɛ sɔrɔ ka bi tile ko fara ɲɔgɔn kan. I jɔ wa? Ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ka muso ko in yɛrɛ. A kɛ bɔ an ka ɲɛ an ka kuma ɲɔgɔn ye ka ɲɛ sinon dabi ne ye lafiya yɛrɛ tɛ ne yɛrɛ jamuru ye fiyewu walahi. Yɔrɔ bɛna kɛ cogo min na o. O fɔlɔ yanni tɛ n ka mɔlila la a na bɔ. Jean-Louis. Ouais. Dɔgɔ. I sɔgɔma. Wa. E yɛrɛ sɔrɔla ka wuli bi dɛ. Ee, jagoya tɛ sɔrɔ ka wuli yan. Ah, te ma mɔ. Ayi, te ma mɔ fɔlɔ, a yɛrɛ ji sigila sisan yɛrɛ de. Ne jɔlen bɛ salon kɔnɔ, ne tulo b'i mankan na, i kelen bɛ kuma na kɛnɛma. O tuma mun b'e la? Mun bɛ ne t'o dɔn? Ne kɔni t'o dɔn Jean-Louis, a ɲɛfɔ kɛ. Ni sɔnja tɛna n faga n siyɔrɔ la. Ah, sɔnja, o ye mun ye, o ye mun sɔnja ye tuguni? Muso ko in kɛ. Ne b'a ɲina daga ko kɔ dɛ, est ce que daga ko miiri min bɛ ne la, a bɛ e la? Ne m'a fɔ e ɲɛna ko ne ye mɔgɔ bila ka taa jeliba nɔfɛ sɔgɔmada in na, ko jeliba ka na. Han? I m'o fɔ ne ɲɛna dɛ. Aa! I m'o fɔ ne ɲɛna. Ture bɔra yan o don na. Ture ko k'olu bɛ taa bɔ Daso, k'ale bɛ taa bɔ Daso mɔgɔw la. K'a bɛ taa a bɛ ci ɲɛfɔ olu ɲɛna. Donc ne ko a ma n'a bɛ taa a k'a ɲɛfɔ ɲɛna, ne bɛ jeliba bila ani jeliba ka taa ɲɔgɔn fɛ. Jeliba yɛrɛ bɛ na so. N'a ni jeliba taara komi da yɛrɛ jatigikɛ fana de don, n'o ni jeliba taara ɲɔgɔn fɛ, a ka ca Ala fɛ ko in bɛ nɔgɔya minɛ. I kɔni bɛ jija cogo bɛɛ la, surtout mɔgɔ kana se ka sɔrɔ a ma ko in sigi sen kan dɛ. Ee, e yɛrɛ n'i da ko nin ɲɛnabɔra, n'Ala sɔnna an bɛ dɔ wɛrɛ ɲini k'a d'i ma. Ne b'a dɔn o de kama i bɛ nin kuma caman bɛɛ la. Aa, ayi n kɔrɔ, tiɲɛ yɛrɛ la o ɲɛna minɛ. Kelen fila sera fɔ fila ka taa foyi tɛ ne kɛrɛ la. Aa, i yɛrɛ fɔlɔ. Dɔgɔ ne ko ka kɛnɛ dɛ. I kɔ ka kɛnɛ dɛ. Ne b'a fɔ ɲɛna. A kala. A filɛ. Fulaw hɔrɔn kamalen. Jalo. Ba. Kɔri baasi tɛ. Somɔgɔw dun? Alihamudulilayi. Ko Jalo ni Jakite. Siribe nana ani Sangare. Kɔri baasi t'i la? Denbaya dun? Alihamudulilayi. Ɛɛ madamu dun? Madamu baasi foyi t'a la, a bɛ yen. A dalen don, a ma wuli fɔlɔ. A bɛ ka dɔ kɛ sunɔgɔ la yen. Jeliba. Naamu. Aa jeliba. N bɛ ko k'i ye bi. Komi. A ni tile. Ba. Nse. Jeliba. I b'a kan? Kɔrɔmuso, kɔri baasi t'i la? Baasi foyi t'i la. Somɔgɔw dun? Tɔɔrɔ tɛ. Alihamudulilayi. Nse. Ba. Jeliba. Baasi t'i la. N y'i wele n m'a fɛ k'i bila ka taa ci min na. Fulakɛ, o kuma to yen. Ka kuma jumɛn to yen? Aa. Sitan. Maa tɛ jɛgɛ bɔ dɔ ji la dɛ. Sabula ka n'i sigi. Jeliba. O don na ne ma bɔ a ka du dacogo fɛ. Nin kuma banna sa. Jeliba kɔni e y'a lajɛ jeliba ye o kuma ninnu dabila sa. I kana mɔgɔ lamaloya han. Aa madamu. Aa i fɛnɛ sa. Komi a ko bɛ ten. Naamu jatigi naamu. Sitan. Naamu. N ye jeliba wele a ka taa da somɔgɔw fɛ. Bi. A ka di ne ye. Ko bɛ kɛ bi. A ka kɛ ko seere ye. Kosɛbɛ. N m'a fɛ ka da la dɔn, n y'a kuma f'e ɲɛna wa n m'a fɔ ɲɛna. Depuis Ala y'i da i ma kolankolon kɛ. Voilà. E faw bɔra e m'olu kan sɔsɔ. I mɔkɛw bɔra i m'olu kan sɔsɔ. Jeliba. Sikoyi. Duwawu den ani barika den. I bɛ taa Ture fɛ bi. Sabula Ture y'a fɔ ne ye ko bi k'ale bɛ taa ko k'i wele k'i ale ka taa ɲɔgɔn fɛ. A Sikoyi. Kan'i senna suma dɛ, i b'i senna. Jatigi a kɛ i n'a fɔ o kelen don. Voilà. Ne b'i ka bila de la o. N'i sara yɔrɔ min ne bɛ toli. Jalo. Ba. I k'i teliya. N'aw sera yen, aw bɛ ɲininkali kɛ. N'a ko kɛra cogo o cogo. Kosɛbɛ. Jeliba, n'i nana i b'a ɲɛfɔ ɲɛna. Ayi jatigi. 5000 filɛ. Aa Sikoyi. I b'o kɛ pase. Jalo ni Jakite, Sidibe nana ani Sangare. I ka ci a bɛ taa a bɛ fɔ a fɔcogo la a bɛ kɛ a kɛcogo la. Inshallah. Ayiwa ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. Ayiwa. Ala ka sira diya. Ayiwa ka hɛrɛ fɔ n kɔ han. Aa Sikoyi aa Jalolakaw mɔgɔ ɲɛnama. Ne ko Jean-Marie halisa e ka te kolonden o tɛ mɔgɔ bɔ an kunna dɛ yan. I tɛ bɔ ne manamanakan fɔ ye. Aw yɛrɛ kɔni. O ko tun bɛ kɔnɔ e ma bɔ ka na sigi. Ayiwa bɔn aw ka kuma tɛ kɛ ne ɲɛna dɛ. Ayi bɛn a la, ayi bɛn a la dɛ. Ne ni nin tɛ bɛn a la. A ba an ka taa so. Te kelen ko misi kunkolo. Hali n'a kɛra wulu kunkolo ye kɛ, muso bɛ sago bila. E kan ka bɔ ka na te sigi cɛw ye, cɛw de bɛna te sigi. Ture. Kɔri baasi tɛ. Ture mande mori, Jane mande mori, Berete mande mori. Aw de ye dugu in moriw ye. Walahi. Jeliba n mɛnna k'i kɔnɔ dɛ. Ahan. Bon, kuma de kun ka ca yen minɛ. I ma ye wa, ne ni Jalo a ko kun ma ca, ne yɛrɛ kun siran n'a musonin ye. Ee cɛ Jalo muso in, hali ne yɛrɛ taga o taga a bɛ dabulu sama de. Ee Fatumata, Jeliba i sigi. Ture kɔrɔ baasi kɔni tɛ. Baasi foyi tɛ yen. Aba. N'an ka sɛki di yan dɛ. Jeliba nana. Musow yɛrɛ kɔni ka ko tɛ ban sisan. U b'u wele k'u wele ko tan. Ee Dadun. Da. Ah Jeliba ni ne yɛrɛ tɛ. Ee ne tun bɛ ka siran ka taga dɛ. Ayi. Yɔrɔ fasugu ninnu caman bɛ siran nin yɔrɔ ninnu. Ayi i tɛ pewu. Ne kɔni. Ne bɛ n ka ne bɛ n jatigi ko fɔ cogo min na jatigi bɛɛ ka kan ne bolo. I y'a faamu. N'an taara a bɛ labɛn ko cogo o cogo la. N bɛ se k'o k'a la ni Ala sɔnna. Jeliba n dalen don. Awɔ. An bɛna taga i masaw fɛ yen wa. Awɔ. Aw ka dugu la. Awɔ. Ɔ i wele kun de y'o ye. Ni Ala sɔnna ma. A se n'aw ni. An t'a dɔn n'an bɛna si yen. I bɛ hakili to da la dɛ. Awɔ. Ni su kora dɔrɔn i bɛ da tugu. Denmisɛnninw kana bɔ ka taa kɛ tulonkɛ yɔrɔ la dɛ. Ayi o tɛ bɔ. Ala k'aw bɛn kelen ma. Ala ka se n'aw ni. Ale de tɛ taa. Doni sɛsi y'i bolo awɔ, doni sɛsi ye. Jeliba. Aa nin ko in. An ka taa Ala k'an bɛn sahaba ma nin ko la koyi. N'o tɛ a ma nɔgɔ dɛ. A ma nɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la. Ne ko yanni u ka yɔrɔ in a ka jan. A ka jan dɛ, a ka jan. Yɔrɔ in ka jan koyi. Ne yɛrɛ dabali banna. Ture a ko An ye mobili bila yɔrɔ min na, hali y'a cɛ ka jan koyi. Vraiment. An tile. An tile. Ture. Suruku tile fɛ yen. Ee a ka di. Cɛ tɛ tunga ye dɛ. Walayi. Denbayaw. Kɔri baasi tɛ yen. Baasi t'aw la. Aba. Bamakɔ. Baasi foyi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Aba. Aba. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Saha. Jeliba. Mariam na ji d'u ma. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Saha. Ture. Nam. Hali k'an wele. Nin kɔni. Ne m'a f'i ye n ko n'Ala sɔnna ma. Awɔ. Ko n bɛ sira la. Tabarikala o diyara n yɛrɛ. Bisimila a ye ji min. Jeliba. I min i min i min. Aw ni sɛgɛn. Aw ni sɛgɛn. Bamakɔkaw don. Da bɛ yen. A bɛ yen alihamudulila. Alihamudulila. Aba. Muramuso dun. Baasi foyi t'a la. Baasi t'a la. Aba. Baasi foyi tɛ yen. Nba. Aw bisimila. Saha. Aw dɔ di. N'an y'a ye an sera yan. Baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. Nin filɛ nin ye nin ye n terikɛ ye. An ka jeliba fɛnɛ don. Ayiwa. N'an sera yan. Ko juguman tɛ. Ala kana kɛ juguman ye. Amina rabi. Jeliba. Naamu. Daga ko de don. Da. Jeliba i bɛ se ka kuma tɔ ɲɛfɔ. Jatigi sanni n ka kuma fɔlɔ. Naamu. Ne ye Jali Burama ye. Jali Burama. Kuyate. Kuyate. Sɔbɛ. Kuyate. Jatigi sanni n ka kuma. N bɛ i tɔgɔ ɲininkali kɛ. Tɔgɔ duman jamu duman. Ne tɔgɔ ye Siriman Kulubali. Siriman Kulubali. Kulubali masasi. Aba. Sikoyi. N'i y'an ye yan bi baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. An bɛ Jalo ka hukumu de kɔnɔna na bi. Jalo Jalo Jalo. Da tun bɛ min bolo baara la. Ala patron cɛ wa. Awɔ o yɛrɛ don. N'i y'a ye sabula duguba kɔnɔ ko ani so kɔnɔ ko tɛ kelen ye. Tɛ kelen ye, tɛ kelen ye. Jalo ye n bila ka na n ka da Ture kan. A ye denmuso ye, a ɲɛ bɔra a fɛ. Denmuso in ladamulen, Awɔ. a ma falen, adamadenya kɔni o juru t'a la. Walahi a bɛɛ dafalen don a la. Ne ko nin den bɛ tan cogo min na, yalima nin mansaw olu ta tɛ juguya ni nin ye. Den in lamɔna koyi. O kuma de kɔnɔna na sa, Kulubali ko kana bonya da i tulo kan. A bɔra i denmuso kɔ. N'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka taa kɛ a bolo jikalayala ye. Kosɛbɛ. O bɛ sɔn ka fisaya. N jatigi kɔni Hɔrɔn kɔni don. K'a b'a kɛ filanan ye. Kosɛbɛ. N'a bɛnna o ma. O de kɔni ye bi dannatigɛlakan ye k'o lase aw ma. Jeliba. Naamu. Ne kuma mɛn. Ture. Naamu. Ne hakili la don min ne bɛ da bila ka taa Bamakɔ. Yala ne y'a bila ka taa n ko yala i ka mɔgɔ ɲini k'a don furu la wa? Ayi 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 ayi. I y'a di ko n ka don baara de la. N y'a d'i ma k'i ka don baara la. Awɔ. A tagakun n m'a tagakun fana f'i ye ka d'a kan. I y'a fɔ k'a bɛ taa minɛn ɲini na. Ah. Mɔgɔ min ta bɛ minɛn sɔngɔ ɲini na o. O kɔni kan k'a yira e la k'a fɔ ko a maa minɛlen don. Ɛɛ Kulubali Masasi i bolo da i dusu kan. Ne ye jeli ye n ma deli ka ko tiɲɛ awa i dun tɛna n tɔgɔ mɛn ko tiɲɛ ta fana la an jeliw bɛ yen de ka ko dilan o de sababu la ne dara Ture kan bi ka na n'a tigɛra k'a tɛ siri n ka kuma ka kuma f'i ɲɛna i bɛ min faamu. Kulubali i denmuso tɛ koyi i y'a faamu. Ne jatigikɛ de don n'o ye Jalo ye tiɲɛ na mɔgɔ i bɛ mɔgɔ ko cogo cogo la a ka fili ni o yɔrɔ fɔ don sera don o don o bɛ fɔ o don ne jatigikɛ de ma bɛn. Jeliba n'i ka kuma faamu nka nin ko in bɛ yɔrɔ min ne yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ yan n b'a wele ka na kuma ka k'a ɲɛna. Kosɛbɛ. N bɛ taa mɔzɔn wele ka na. Aa o bɛ ɲa. O mago b'a la sisan. Sabula. Ko mɔgɔ tɛ bɔ fɔli fɔ yɔrɔ ka t'i kɔnɔ kɔnbɔ so. An ka mɔzɔn kɔnɔ an ka a tɔ bɛɛ ɲɛnabɔ o senfɛ. Ni yɛrɛ sira ɲɛnama sera ka bɔ jeliba ni bolo bi a bɛ diya ne ye. Eh Jean-Marie. Ouais, ça va? Eh Jean-Marie. Ko bɛ yan? Bien ɲɔgɔn. Non, fila foyi tɛ lajɛ yɔrɔ i b'a kan. Ouais, cɛ a ka fisa. Ouais. Voilà. Aw yɛrɛ dun? Non, basi foyi tɛ walayi. Cɛ yɛrɛ i sigilen don bi dangilen ma kɔrɔlen an bɛna sɔrɔ gɛrɛn na i sigilen don i nisɔndiyalen bi i bɛ application ni fɛn ninnu na ka cɛ. Cɛ application ninnu lafiyalen don bi. Eh mais voilà kɔrɔkɛ ka ko in kɛra cogo di? A ka muso ko in. Ah ouais, an b'a ko la. Parce que sɔgɔmada in na kɔrɔkɛ ne n'a bɔra kuma la. A ye jeliba wele donc ka kuma ɲɛfɔ jeliba ye quoi. I y'a faamu. Donc ani denni jatigila denni jigila du min kɔnɔ o jatigikɛ ye. Donc o ni jeliba de bɛ taa den ninnu ka village la quoi. Donc komi a kun minɛlen don yen ka kɔrɔ. Donc jeliba ninnu bɛ taa kuma ɲɛfɔ a ye. I y'a faamu. Donc n'u taara kuma ɲɛfɔ sisan ni olu sɔnna an ka muso in furu cɛ yɛrɛ kɔni kun y'an ka Ala deli yɛrɛ de ye. Bon komi an bɔra o kuma la ne ye mɔgɔ ci ka taa i ka ci la ni jaabi mana fɔ e ɲɛna i tɛ se ka lafiya o. Non, i tɛ se ka kuma. Donc i hakili bɛ fereke quoi. Bon o yɛrɛ de kɛlen filɛ k'an yɛrɛ fari faga ne ye fɔlɔ quoi. Bon jaabi min b'o dɔ la mɔgɔ si t'o dɔn ni Ala tɛ. Donc an kɔni bɛ Ala deli dɔrɔn Ala ka kɛ jaabi ɲuman ye. Mais i kɔrɔkɛ ko k'a b'a furu wa? Ee ni ne olu n'a confirmé la dɔrɔn ko k'a kɛ kɔni mariage ni fɛn bɛɛ bɛ kɛ sisan a tɛ gɛlɛya yɛrɛ. Cɛ i kɔrɔkɛ yɛrɛ mɔgɔ ɲɛnama don dɛ. Sinon n'i y'a dan ne yɛrɛ ma ni nin kun ye ne yan non ni nin kan ka datugu de. Ka jumɛn ayi dɛ ee cɛ n terikɛ ɲɛnamaya fana de ye nin ye koyi n'i ɲɛna dɔ ma dɔ bɛ yan i yɛrɛ fana na. Non i kɔrɔkɛ mɔgɔ ɲɛnama don mɛnɛ. Sinon kɔrɔkɛ yɛrɛ ko ko ni nin yɛrɛ ko banna yɛrɛ n ka cɛ ko n ka bilankɔrɔ bɛ ɲini cɛ. Ah Zamori. Oh. Kuma fɔ ma. Non a bɛɛ bannen. O ti ka gɛrɛn tɛ wulila sɔrɔ dɛ. Ouais ouais ouais. O sɔrɔlen. Ah sinon bilan. Non non walayi. O dɔrɔn de bɛ yen sisan. Ture. Ah. Ma baba da bi dɛ. Ah. Ne kɔni min f'i ɲɛna o den kɔni. Salamu alaikum. Waalaikum salam. Masasi. Kɔri baasi tɛ? Alhamdulillah. Ça Sirima? Baasi t'i la? I ka kɛnɛ? K'i ye wele bila ma? Awɔ. N'aw nana. N nana ni ci ye. Ka bɔ min? Ka bɔ Bamakɔ. Bamakɔ. Awɔ nin ye Ture ye. Karim Konare dɔgɔmuso furulen don min ma o de ye. Awɔ. Ayiwa kɔni baasi tɛ yen kɔni? Baasi foyi tɛ yen. Yenkaw bɛ di? Alhamdulillah. Aw ɲuman sera? An ɲuman sera. Alhamdulillah. Anba. Ba. Ne ka nali dɔ la ne ma ne sɔrɔ yan dɛ. Ah non, i m'an sɔrɔ yan. Ale tun taara voyage la. O la ten ma na sɔrɔ yan. Kɔri baasi tɛ yen? Alhamdulilayi. Nba. Aba. N kaw bɛ di? Baasi foyi tɛ yen. Aba. Aw sera yan, a ka di? A ka di. Ayiwa. Ɔ komi an sera yan. Hakɛ to. Mariamu. Baasi tɛ. Mariamu, e tɛna i sigi a kuma ka k'i ɲɛna. Awɔ. Sigi kɛrɛfɛ. Mɔzɔn. Komi an sera yan. An denmuso ka ko de don. Awɔ, da. Da. Ayiwa. Da ka ko de don. Da tun bɛ mɔgɔ min bolo baara la. A ye da ye k'a b'a fɛ ka da fara a muso filanan k'a kɛ muso filanan ye quoi. Ɔ an ser'o de kuma na nin ye jeliba ye. Jeliba, ɔ kuma tɔ minnu bɛ yen i t'olu ɲɛfɔ. Ayiwa kuma bɛɛ nin ye da nin ye da. Ayiwa Sirima, i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ cogo min, i ko i bɛ wele bila i kɔrɔ ma a ka na. Ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan sisan. Masasiw, nin ko kɛra cogo min, Jalo de ye n bila ka na. Denmuso kun bɛ min fɛ baarakɛdenya la. Da. Da. A ko a ɲɛ bɔra denmuso fɛ k'a bɛ fɛ ka kɛ muso filanan ye. I y'a faamu? Denmuso in kɔni, denmuso in ladamulen don, a maralen don. Ayiwa, ne ko ni an nana o kungo fɔ so, yalima a bɛ gɛlɛya wa a tɛ gɛlɛya? Ayiwa. I y'a faamu? O de ye bonya k'a da o kɔrɔ. Donc a kɔni ka d'an ye. Jalo ye ci dɔ da cogoya min na, a b'aw denmusow fɛ dɛ. Yala Sirima. Kulubali, hakɛ to, kuma kunkurunin bɛ n da. Sabula kuma kunkurunin ka fisa sigiɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ ni koko kunkurunin ye. I y'a faamu? Sabula fili duguba y'an sɔrɔ kuma kɔnɔna na, an ma se k'o da o tulo kan. Mais ko a bilen o bilen, kuma dɔlu fɔ a tɛ da jeni nka su bɛ kami kami dɛ. Ayiwa, n ko denmuso ani Jalo ka ko kɔnɔko taara bɔ a la. Segin o kuma nin kan, n m'o yɔrɔnin faamuya dɔɔnin. N m'o yɔrɔnin faamuya dɔɔnin. Aw denmuso n'a kun bɛ Jalo fɛ baarakɛdenya la, jango Ala kɔnɔko bɔra aw ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa, ne bɛ yala ne bɛ ɲininka de. Madame, madame, madame. An t'a sɛsɛ ka la.